Ama fo ko aw bisimila sariya bulon kono Sherifla Jabara Soka anga folibe aw ye jamukan in kanuna bi sariya bulon kono amba munumunu kaddo farafina faranyanga kulu minye farafina klebianva jamana we u ka bolo de nyoma kulu baw mun be no ne amse ko ka faranyanga kulu baw bi misalla CDAO ka kla ka fara yo mwaka una nyona Thomson chama mun be farafina konnana amba fe kana masala ke o ka bi o te saka nya few fanga mawole mami ni aleka nyininu fana bere no o ma wala saka na mbo kumbana to nunu nchali farafina bi eske anafa be kawa ni nafa baka eske yelma saka do alawa o ale nyinini kele sariya bolo mi ni abe wele sariya bolo farado ko dura communautaire ale o ma joli anga mawolele o de ye Dr. Ablaye Sissoko babu na taminga ni oye anga bitamu o de ne la concurrence des organisations d'intégration bi babu abina taninga ni ala sonna ni awo ame boni kena ka bi kuma anya donka fo mi ye CDAO don temelo na ay dadola ka masalo ke ka klaka hakilna di mi misaka ke sababu am se ko sigi senga don na tawla mi ke sababu mi ye ka farafina beke blona kelen dona kelen boda kelen lafiya ni basiki ka sabati akonna ibi boy ka so chugo na ka do kurbalala ani korwar jamana ani farafina leblianfa jamana beka kete olanga mawulele alebna mbo kumbana ni kono ni ala sona Dr. Ablaye Sissoko spécialiste du droit communautaire ancien chercheur à l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako kerengeren la faculté de droit public anga folibi anga mawulele ni watina ola soni ananga mawulele amena ndado babula mimi kasabe kanene au ambo kumbana ni ko ina bi inshallah. Amikla kanga foli kura aw yoro amunu me korwar jamana ka kerengeren la Burkina Faso ani Senegal anga foli bi aw yenu kuma ina docteur ami foki wani mando ni shen chama yanga ngenenga kuma mako jori la ye ansoran mimi ga sawabe ka jamana don kuna foni sariya mimme ni abe wolo ko droit communautaire akasaka fam yo munke sangan wati ami foki wani mando. Merci beaucoup basina wole li jarani mais aw yero foko sebe Adjaranye. Chef Labef, merci. Merci. Kakeni anga bi hakina ye la concurrence des organisations d'intégration. Oh, minye kulunun chali bi. Mbe chaman me ni mi ngeranda sigiranga kuma na mi soro ko do. Bi hal ni malien demisene nyinga ko CDAO aba fiyana ko ye ngeranda siganga. Oh, alhamdulillah anna soro mboro kono bi. Ona nyona chama yo mwana nyona. Oh, bi ebisaka mfanyana odeka. Merci beaucoup Bassina. Ma photographie, il y a invitation Djarani, vraiment. C'est un plaisir d'être là. Donc, merci pour la question. Concurrence des organisations d'intégration et famille, oui, 600 espace que l'on connaît là. Donc, il y a une organisation d'intégration B à espace Kilinkono. Et puis, organisation d'intégration, il y a une misalia là, Afrique de l'Ouest là, CDAO B, il y a donc, organisation d'intégration, il y a un bébé charia ou ta domaine Kelena, sera Kelen fait. Par exemple, dans le CDAO ta. C'est objectif. C'est l'objectif économique au début. Donc au début, la CEDEAO avait un objectif purement économique. Objectif qui est promotion économique des. Warko Moussarako Abebala. Tanka Segoun Abeba Kono, ani politique sectorielle, il y a agriculture, élevage, pêche, Abeba Kono. Donc CEDEAO est charia outa ola. Bon, il y a un mois fait chariata économique kelen kononala. Donc, on est concurrencier. Et puis, souvent à charia ou titani nyoron. Ou bien nyoron contre du bifon nyoron ko. Comme la surala. Donc, on est concurrencier. Espace kelen konon, organisation d'intégration, il va à chamambi. Et puis, ou bébé objectif ou kelen de nini. Et puis, dans l'Afrique de l'Ouest, il y a CDAO B, IOMOA B. Et puis,
UEMOA jamana sheki a bébé CEDEAO kɔnɔna la. Oui, donc en bolo au compte au de concurrence espace kelen kono organisation d'intégration jamambe et puis a beka laɲini kelen donc au compte au de concurrence basina a jaranye mais min ye o ye ni bamanankan na ni an ye concurrence fam an bɛ se ka kɛ keleya yɛrɛ ni laɲini bɛɛ kɛra kelen a kɔni bɛ keleya ɲɔgɔn na walasa bɛɛ ka se k'i ka tɔgɔja sɔrɔ a kɔnɔ k'i ka mankutuja sɔrɔ ni an y'a faamu mais o kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye anw CEDEAO ni UEMOA jamanaden ninnu kan les conséquences. Merci beaucoup Basina. Concurrence n'o ye organisation d'intégration caman ka sɔrɔ kɛnɛ kelen kan i n'a fɔ espace kelen kan vraiment a bɛ problème caman b'a la a bɛ na ni dekun caman ye n bɛ se ka dekun bakuruba fila d'i ma des problèmes majeurs d'abord o bɛ se ka na ni problème de conflit de normes an b'a fɔ a ma ko conflit de normes o ye sisan organisation minnu bɛ espace kelen kɔnɔ u ka ca et puis u bɛ sariya ta sira kelen fɛ domaine kelen na bon i bɛ taa ye o sariya ninnu a tɛ taa ni ɲɔgɔn ye a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ par exemple ni UEMOA ta ka CEDEAO ta i bɛ taa sɔrɔ sariyaw bɛ u tɛ taa ni ɲɔgɔn ye u tɛ taa sira kelen fɛ par exemple n'an ye ressortissant communautaire ta i bɛ taa ye ressortissant communautaire définition b'a la CEDEAO kɔnɔ ani définition b'a la UEMOA kɔnɔ u tɛ définition kelen ye misali la n'an ye CEDEAO ta donc i b'a ye CEDEAO kɔnɔ ressortissant o ye i bɛ n'a fɔ jamanaden min n'a ka jamana bɛ CEDEAO kɔnɔ ani ni o jamana nationalité dɔrɔn b'a bolo mais nationalité wɛrɛ t'a bolo min t'o jamana ye c'est-à-dire nationalité étrangère t'a bolo n'o ye les citoyens communautaires dans la CEDEAO est, n'est-ce pas, celui qui a la nationalité d'un État membre et qui n'a que la nationalité de cet État, bien entendu. Donc, il y a une nationalité étrangère ou fraoka. Maintenant, dans la UEMOA là, il va y avoir UEMOA charia konana là. Et les ressortissants communautaires, définition est mouillée, oui, mogodi, mogomi, nabe UEMOA jamana do kono. Jamana do dendo, jamana be UEMOA kono, pour nationalité B à bolo. Donc, avec dans au drama. Ou des conflits de normes. Donc, na jatimina CEDEAO kono, iti se la nationalité étrangère soro. Étrangère, est-ce qu'il faut bayar ma bamanangana? Même misali dima. Bon, même misali do dima. Par exemple, un franco-malien, un franco-malien ta 600. Moi mini France nationalité, ani Mali nationalité babolo. Donc, nan na CEDEAO kono, amba ye ka fo, CEDEAO charia aira, au te ressortissant CEDEAO yi. Donc, il y a une nationalité étrangère. Donc, la charia, on y fait, et qu'à jati, il a fort CEDEAO ressortissant. Il y a une nationalité étrangère. Charia, au défaut. Mais UEMOA, il y a une nationalité soro. Donc, il m'a découvert. Il y a un misali vraiment qui illustre. Donc, il y a un conflit de normes. Il y a une organisation qui a un espace qui est là. Il y a un baby chariata. Domaine qui est là. Il y a un chariot titani. Il y a un conflit de compétences. Fla. Fla n'a un conflit de compétences. Oui, il y a un problème créé à 600. Par exemple, problème d'obéi ou bien conflit d'obéi. Maintenant, il y a un CEDEAO là, jujubé. Il y a un UEMOA là, jujubé. Afla benara jujudo. Donc, c'est ça. Il y a une question de poser ça, mais il y a yala ameta juju du main des filles. Parce qu'il y a un jamana ba adjakulu flabela.
donc ni jamana fila bi ɲɔgɔn na sisan ɲininkali bi kɛ an bɛ taa juge jumɛn yɔrɔ kiiritigɛla jumɛn yɔrɔ et puis justice ninnu hiérarchisation tɛ yen c'est-à-dire a t'i n'a fɔ dɔ ka fanga ka bon ni dɔ ta ye donc juridiction ninnu la hiérarchie tɛ yen donc conflit de compétence de ye filanan ye donc ni conflit créera an t'a dɔn an bɛ taa juge min fɛ yen parce que an bɛ jɛkulu fila bɛɛ la donc o problème fana bɛ kɛ mun ye bɛɛ b'a lajɛ yɔrɔ min da bɛ ja i la i b'a essayer k'i b'i sama ka taa yen o problème filanan ye et puis n'a ye juge saisi n'aw taara juge yɔrɔ juge il s'auto-limite c'est-à-dire s'auto-limiter ça veut dire ne e par exemple CEDEAO juge saisi sisan donc n'a y'a ye c'est pas son domaine de compétence a tɛ e guider a tɛ kuma a b'i jɔ yɔrɔ kelen o de ye conflit de compétence ye je te n bɛ misali dɔ d'i ma par exemple domaine commercial bɛɛ b'a dɔn o OHADA ka domaine donc ni CEDEAO juge saisira o question na donc a b'a dɔn a ka domaine de compétence tɛ a b'i jɔ yen mais a t'a fɔ ko e ka taa OHADA juge de fɛ yen k'o ka compétence de don o de la a bɛ fɔ ko le juge communautaire s'auto-limite e y'a saisi a ka domaine tɛ donc a t'a fɔ ko e ka taa yen fɛ ko nin de ka domaine don a b'i jɔ yen nɔ hali n'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn ko i kan ka taa yen nɔ hali n'a b'a dɔn a tɛ guider a tɛ kuma il s'auto-limite o de ye problème filanan ye Basina a diyara n ye docteur Sisoko an ye faamuyali sɔrɔ ninnu na aw mun ye ɲinikɛlaw ye université la an b'a dɔn min ye sariya kalanso université ba ye jamana kɔnɔ l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako i bɛ yen nɔ ɔ ɲinini hukumu kɔnɔna na aw bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn fɔ bi an ɲɛna min bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw la ka jamana marabaga ninnu bilasira ni hakilina ɲuman ye. Merci beaucoup Basina. C'est vrai effectivement ni problème ninnu na conflit de normes, conflit de compétences réunion caman kɛra n'o ye sigili caman kɛra ko la donc pour que ka fɛɛrɛ tigɛ a la donc fɛɛrɛ fila bɛ yen kelen ka nɔgɔn kelen ma nɔgɔn dɔɔnin c'est ça an b'a fɔ o ma min ka nɔgɔn o ye les solutions ponctuelles min ka gɛlɛn o ye les solutions à long terme solution nɔgɔmani ye jumɛn ni problème ninnu na par exemple en 2008 à Cotonou ni jɛkulu ninnu ɲɛmɔgɔ ninnu u bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cotonou 2008 donc u ye sariya sun dɔ ta n'u b'a fɔ o ma ko déclaration de Cotonou de 2008 donc o déclaration in kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ dɔw ta yalasa ni conflit de normes ni compétences ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo minnu na a nɔgɔma fɔlɔ ye jumɛn o ye c'est-à-dire créer n'est-ce pas un cadre de concertation un dialogue o ye ka sigi ka fɔ kɛ a baarakɛbagaw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ par exemple juge minnu bɛ yen ani minnu bɛ sariyaw ta a organisation kɔnɔna la yanni sariyaw ka ta par exemple u bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka bɔ yɔrɔ minnu fɛ u b'olu yɔrɔ bɔ a la u bɛ fɛɛrɛ tigɛ o la joona parce que relation foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ ignorance de bɛ yen nɔ donc fɛɛrɛ nɔgɔma o ye yanni sariyaw ka ta u bɛ sigi k'a fɔ kɛ ka sigi ka fɔ ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ nin b'a ta yira nin fana b'a ta yira donc yalasa fɛnw bɛ kɛ kelen cogo min na filanan kɛra min ye o ye ka juge ninnu kiiritigɛbaga ninnu ka sigi ka fɔ fana kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ pour que conflit de compétence ninnu fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na donc o ye fɛɛrɛ nɔgɔman ye maintenant fɛɛrɛ min bɛ yen min ka gɛlɛn o de ye les solutions à long terme o ma nɔgɔn dɔɔnin o b'i n'a fɔ la fusion ou bien auteur sɛbɛnnikɛla dɔw ko rationalisation c'est-à-dire o ye
ka organisation dɔ supprimer k'a fara dɔ kan o ma nɔgɔn dɔɔni par exemple CEDEAO sisan n'i ko k'i bɛ CEDEAO supprimer ka CEDEAO bɔ yen k'a fara UEMOA kan k'a kɛ organisation kelen ye est-ce que leaderw bɛna sɔn o ma faamaw jamana marabagaw est-ce que u bɛna sɔn o ma n'a ye Nigeria ta i b'a ye k'a fɔ Nigeria ka puissance ka bon kosɛbɛ CEDEAO la est-ce que Nigeria bɛna sɔn CEDEAO ka supprimer ka fara UEMOA kan ni n'a ye UEMOA fɛnɛ ta i b'a ye Côte d'Ivoire ka puissance ka bon yen est-ce que Côte d'Ivoire bɛna sɔn an ka UEMOA supprimer k'a fara CEDEAO kan donc o fɛɛrɛ in o ka gɛlɛn dɔɔni auteurw ye o proposition de kɛ donc à Cotonou o fɛnɛ proposer na rationalisation bɛ se ka kɛ c'est-à-dire ka organisation ni fila bɛ yɔrɔ min ni saba bɛ yɔrɔ min donc ka dɔw supprimer ka bɔ yen k'u fara dɔw kan effectivement donc o de ye effectivement solution ye basina o fila de bɛ yen nɔ a diyara n ye docteur mais kuma ta ka segin la sana i da sera ma n'an ye misali ta ninnu fila kan CEDEAO UEMOA u fila bɛɛ bɛ farafinna kɔnɔ yan nɔ bi n'an ko ko an ka lajɛ ka CEDEAO bɔ yen k'a fara UEMOA kan k'a kɛ ten walasa ninnu bɛɛ ka bɔ a kɔnɔ est-ce que a bɛ na ɲa jamanadenw ma parce que an t'a fɔ ko jamana faama ninnu an ka jateminɛw kɔnɔ e yɛrɛ da sera ma don tɛmɛnenw na k'a fɔ lafiya kun tɛ jamana marabagaw ye mun ye président ninnu ye mais a kun kan ka kɛ jamanadenw ka lafiya ye est-ce que ni jamanadenw ka lafiya dɔw la an tɛ se ka lajɛ ninnu ka fara ɲɔgɔn kan wa kɛcogo b'o la wa effectivement a bɛɛ bɛ dépend n y'a f'i ye cogo min ɲɛmɔgɔ ninnu ka volonté de la volonté ko dɔrɔn de don c'est-à-dire n'u sɔnna donc a bɛ se ka kɛ y a pas de problème n ye min f'i ɲɛna problème yɛrɛ blocage min o ye leadership de ye c'est-à-dire n'an ye Côte d'Ivoire ta u ka intérêt bɛ UEMOA la est-ce que u bɛna sɔn UEMOA ka supprimer n'an ye Nigeria fɛnɛ ta olu ka intérêt bɛ CEDEAO kɔnɔ est-ce que olu fɛnɛ bɛna sɔn CEDEAO ka supprimer ka fara UEMOA kan c'est pourquoi lors de Cotonou déclaration in na u ye nin proposition ninnu kɛ dɔw yɛrɛ ko non ko min don sisan ni o ma nɔgɔn k'u bɛ se k'a kɛ spécialisation ye c'est-à-dire spécialisation ye mun ye sisan organisation bɛɛ bɛ ta UEMOA bɛ ta CEDEAO bɛ ta bɛɛ b'i occuper domaine kelen na par exemple sécurité dɔ b'i occuper o la l'économie dɔ b'i occuper o la ainsi de suite politique dɔ b'i occuper o la ou bien gouvernance dɔ b'i occuper o la dɔw proposition fana kɛ donc k'u ka organisation ninnu k'a spécialiser dɔ ka domaine ye nin ye dɔ wɛrɛ ka domaine ye nin ye dɔ wɛrɛ ka domaine ye nin ye ka domaine tila tila u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc k'a bɛɛ spécialiser domaine kelen na ne kɔni bolo spécialisation in bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ o ka sinon problème bɛ caya kojugu basi na parce que organisation n y'a f'i ye cogo min na hiérarchie tɛ yen et puis a bɛɛ bɛ sariya ta et souvent sariya ninnu tɛ taa sira kelen fɛ. a diyara n ye an bɛ fɔ docteur ka kɛ ni an ka waati ye bi an bɛ yɔrɔ min na e bɛ se ka hakilina jumɛn d'a ma ka kɛ ni farafinna jamanaw ka lafiya ye n'an ko jamana o ye jamana kɔnɔdenw de ka lafiya ye mun bɛ se ka kɛ bi walasa fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman caman sira kan kirisi minnu bɛ yen olu bɛɛ bɛ se ka dafaga cogo min na walasa k'an ka jamana in a ja ka sababu kɛ organisation de ye i n'a fɔ an bɛ se k'a ye diɲɛ jamana wɛrɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na basigi de bɛ yen bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ sira kelen fɛ farafinna yɛrɛ bɛɛ an mako b'o la. effectivement c'est vrai problème fɔlɔ ye min ye ne ka yeli la basina sariya dɔ de b'an bolo min tɛ an yɛrɛ ta ye. On a un système importé. C'est-à-dire an ye tubabuw ka sariya de ta sariya wɛrɛw de ta ka n'o sigi an fɛ yen
donc ani an ka culture tɛ taa ani an ka civilisation tɛ taa an b'o problème yɛrɛ de kɔnɔ c'est pourquoi n'i y'a jateminɛ ni CEDEAO ye sanction ta dugu o dugu la i b'a ye population bɛ wuli u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que an ka culture tɛ parce que an ka civilisation tɛ comme on le dit l'habitude c'est une seconde nature de l'homme an tɛ se k'an yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que an n'an ka kɔrɔlenw tɛ taa donc proposition ye min ye an bɛ se k'an yɛrɛ ka sariyaw créer donc m'a fɔ k'an tɛ se ka a dɔ ta u fɛ yen an bɛ se ka dɔ ta u fɛ yen k'a fara an ta kan i n'a fɔ olu fana bɛ se ka dɔ ta an fɛ yen k'a fara u fana ta kan donc on peut même créer un droit communautaire purement africain c'est-à-dire an bɛ se ka droit communautaire africain yɛrɛ créer donc min b'an bolo nin ye bi yɛrɛ bolo ale dafalen tɛ ka adapter an ka réalité la mun y'an ka tiɲɛ yɛrɛ ye an ka tabiya ni an ka taasiraw mais a tɛ adaptelen t'o la ten kosɛbɛ nin t'an ta ye adaptelen t'an fɛ yen n y'a f'i ye cogo min na n bɛ misali dɔ d'i ma n'i ye CEDEAO sariyaw ta i b'a ye k'a fɔ traité bɛ yen o ye droit primaire ye droit primaire bɛ yen ani droit dérivé an t'o danbɔ ka bɔ ɲɔgɔn na fo n'i y'a ɲɛfɔ bamanankan na droit primaire o ye traité de base ani acte et protocole additionnel c'est-à-dire ni jɛkulu bɛ créer i b'a ye jamanaw b'u bolo n'o bila sɛbɛnw na i m'a ye o de ye traité ye voilà o de ye traité ye bon sisan hali n'an ye traité ta an bɛ se ka an ka tɔgɔ da traité la o an bɛ se ka an ka weleli cogo da traité la o bɛ se ka kɛ dɔɔni dɔɔni de don donc an b'an yɛrɛ ka weleli cogo an b'o da sariyaw la n'i ye droit dérivé ta sisan règlement bɛ yen directive bɛ yen avis bɛ yen recommandation bɛ yen donc nin bɛɛ la an bɛ se k'an ka weleliw da nin sariya ninnu na yanni an k'a fɔ règlement an bɛ se ka fɔcogo wɛrɛ sɔrɔ a la an yɛrɛ ka culture kɔnɔ an yɛrɛ ka civilisation kɔnɔ n'i ye directive ta an bɛ se k'an ka weleli cogo sɔrɔ o la an ka culture kɔnɔ an ka civilisation kɔnɔ basi na donc sanction ninnu fana filɛ nin t'an ka ko ye c'est pourquoi ni sanction taara jamana la i b'a ye population bɛ wuli u bɛ mankan kɛ parce que on se reconnaît pas a bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na anw fɛ yen sigikafɔ de bɛ yen et puis n'i y'a jateminɛ crise fɛn fɛn bɛ ka kɛ farafinna a bɛɛ bɛ ka laban an ka ko kɔrɔ de la n'o ye sigikafɔ ye négociation ni crise wulila jamana o jamana i b'a ye u bɛ dɛsɛ u bɛ tila ka se jɔn ma jamana maakɔrɔbaw les sages diinɛ ɲɛmɔgɔ culture ɲɛmɔgɔ i bɛ taa généralement n'olu sen donna a la dɔrɔn sigikafɔ bɛ kɛ bɛn bɛ k'a la basi na o ye ne ka proposition fɔlɔ ye an bɛ se ka un droit communautaire purement africain an bɛ se k'o créer on peut même combiner hali n'an bɛ dɔ ta u fɛ yen mais an bɛ se k'an yɛrɛ ka weleli cogow da a sariyaw la dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ bi Mali kɔnɔ an bɛ se k'a wele cogo min na ko kurukanfuga bɛnkan effectivement kurukanfuga voilà o b'an fɛ yen nɔ basi na et puis négociation a b'o kɔnɔ tout est prévu dedans n'i y'o article 7 yɛrɛ ta i b'a ye conflit tɛ se ka taa ɲɛ quoi on va trouver toujours une solution donc vraiment an ka segin an ka farafinna culture ma c'est pas compliqué an bɛ dɔ ta u fɛ yen c'est vrai mais an bɛ se k'an ka appellation daw la wele cogo daw la au lieu de faire une reproduction grossière c'est-à-dire an kelen don k'a bɛɛ de ta A plus B hali virgule tɛ changer a la basi na donc o proposition fɔlɔ ye ne bolo filanan ye mun ye conférence des chefs d'État il faut que dirigeants k'a faamu intégration population de don a dabɔlen don population de ka lafiya sensibilisation de kan ka kɛ basi na n'i ye droit communautaire in yɛrɛ ta i b'a ye ressortissants u t'a dɔn min don c'est récemment que CEDEAO wulila sanction ni fɛnw na caman y'i intéressé a la sinon i bɛ mɔgɔw ɲininka u t'a dɔn min don donc problème c'est les dirigeants volonté ko de don f'u k'a dɔn a dabɔlen don droit communautaire in dabɔlen don jamana kɔnɔdenw de kama
C'est ça le problème. Ni mina misal do dima. Affaire Eugène Yahi. Et en dodon. Au Kera Bassina 2005. C'est là où la conférence des chefs d'État et de gouvernement, j'allais presque dire, a commis l'erreur la plus spectaculaire. C'est-à-dire, à faire une décision woro de Tara. Malasurala, Eugène Yahi, ani Laurent Babo, ou ma femme commissaire de Koundou Iyomoala. Donc Laurent Babo, le fait que Outika Ben a demandé conférence des chefs d'État fait, ou ka Eugène Yahi Ouli ka boa place là. Ka soro traité ku commissaire Tesega Ouli, tant que a ka mandat ma ba. Conférence des chefs d'État décision ta, Eugène cour saisi, jugé à annulé, ku commissaire Tesega Ouli ni mandat ma ba. Et réunion wéré, Laurent Babo a faux conférence des chefs d'État et décision wéré ta. Faut 3 réunions avec la fouille ou la décision pour que Kamoko Killing Eugène Yahi Ouli Djakouya Kaboa place là, ka remplacer ni Jérôme Boro Grébé. Et Sabanana, juge et décision ta faut vraiment Eugène Yahi Kangata. Parce que, bon, on doit sauvegarder l'intérêt de l'organisation. Vous voyez, il faut conférencer qu'à femme vraiment l'intégration, c'est les populations. Jamana kono de Bassina. Adjaranye ami fo ki wali mando. Merci. Et sababu la bianye nous famu. Ami fo. Merci beaucoup docteur Sissoko. Merci. O de be dansigi anka bi jamukana sariya blon konnana amme ka masala nunka minye faranywa kuluba nunu ye farafina club enfant fait Afrique de l'Ouest anye mesalita minye CEDEAO ka fara UEMOA ajarala ka fo nunu kulu nunu ukacha nyini kala de côté anga baratene aunde ndo mais ante mundo ame ma wole minga bara ye oye minga nyini benoma o ka se kana ambo kumana kam blasra anga ma wolele docteur Ablaye Sissoko spécialiste du droit communautaire ancien chercheur à l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako faculté de droit public analyse men ñoo fa ñu mayna hakna ko yene la concurrence des organisations d'intégration Babou Aboulanenka ne ala sona wati wéré ne aw ana ñoo soro miñe politique bara bawé angoma ko police de proximité ani nala sona mana di awera mani seve mamunu be nega julu sarabe aw ka blala aw ka saka kanyu ngale ke politique anga munge bi manga munge aw nganga munge chere la ni anga ko ka anga hake afana manga munge no ya njela kuyi kuma ka danyongoro ka laje ci blara ministry ma nala sona police dona na keneka wala sa anga na kuma sama nyogonda anga cien tawara do minye malukura ye bingare namara ni yuruguluku ango kele belajenen kala lafiya ika bara ko nana ne ba fola ne aw ana nyon soro wati wele assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh whatsapp numero ale ba ko blala